أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. C'est quoi ça? Quoi? Comme quoi? Il faut t'arrêter, oui. J'ai plus de souffle que toi. Je suis d'accord. Merci. Je te le concède. Joiti Zedou. Mais billet Jumae, la Roma Dondo, Alanini, Ani Alabato, Jabba Made, Amada Foy Kamaka, Alanika Aladon. Yoni se Dicado Subana Watala, Jabba, Ko, Angashu, Angaseli, Anga Ale Aladeli, Allah, Yoni se Dicado, Anga Namakajale Alala, Yoni se Dicado Abe Hinana, Hinem Masa, Allah, Makarim Masa, Allah, Nafulo Tigi, Allah. Yoni se Dicado Makama, Ani Hera Tigi, Subhana Watala. Seti jonye Allahu Ta'ala kilogo. Alami na ye dinyada. Alami na ye laharada. Alami na ye jina ni meleke ni wurdana na harama deda. Amma ndama kasho ala kele de la. Alami na nyebe kobela. Abe fe min be kalama kabina adamina fokata laba. Allah. Bamanju dona aunga jamana ngono. Ka mburu jafu. Bamanju dona aunga jamana kono. Ka anga jamana de ni tien. Bamanju dona aunga jamana kono. Ka anga chikelaw. Selekelaw. Fanda. Fama. Ka bele jile ni sirika dafu. Akera e ala nyana. Ala kere nyana. Allah. Ningara kada munga. E ala bo jabido. Nga au memi nyine e Allahu Ta'ala fe. Ka anga jamana kishi ka anga jamana tanga. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Semasa. Anyanda makasila. Allah. Akika ala kama. Allah. Ake Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaka sebo kama. Sayyidina Ali, Sayyidina Adralu, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Nuh, Sayyidina Musa. Akulu baraka kama. Ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Anya nyini fe. Ake Qur'ane kama. Allah. Anya nyini fe. Ikase anika dabali kono. Onga jamana kishi katanga. Onga jamana de kishi. Mali kono. Mali koka. Hamibe mina. Bana. Hamibe mina. Musoko. Hamibe mina. Cheko. Hamibe mina. Baraku. Subhanahu wa ta'ala. Hamibe mina ka afoko mangene. Agele baka. Subhanahu wa ta'ala eba dimido. Ataka bati ka. Warko de ndai warko yi. Ataka bati ka. Karamo ndai warko yi. Kananyine warko ko. Warko de kagere. Ndai warko de. Alaka warno ko yani. Amin. Yonji Zedou. Mbi sagaka ko kura ka fiye. Fengele mbey. Yonji de kado o may. O ye danga deyay. Danga deyay may de. Karamgo yeni foka ni gila de. Nyafi danga deyay foka gele. Mumbala. Yonji Zedou. Mi nyekira Muhammadu ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Akwar dine dado da mi na saniyane na kateli. Na dakan dabai. O duwa deyay dai. O duwa deyay. Ibi do arjina kono dami ve na dakateli do do nga do ndai wi ala kan ga do denye jonso do ala kan ga do denye danga de amay yoni sedu ni kara danga de ibi febe tien ni kara danga de ite foy soro ni kara danga de bi ka ma kuna ngoyi ala kan ga danga de danga de dun kara mo ga bi soro chogodi jonso sedu danga de wari nyini ni te ka di fama wari na kulo nyini te ka di bama mi nye fani bae kuta katanu ye maga sawosa wala mo mobili basani kaduma o tedu o deyai wallahi ngaramugo wallahi anya fanya de wulibali nete matini fanya de bange baw udu susuma ukulle na nyini ka don hanna sorola uyen galotike wala ma uye fenfo min geli manga joli se du kadu nege ikubo ko kakasora amakeni kele amakeni gelay amakanu duzu kashili ni manjabi de Jonti Zedou o de manjabi amma joli be ikado angala nedo na folo bambulo Jonti Zedou sebanye duguma je ikado musoroba filembe fangele fe paraw Jonti Zedou papa maman ça va ko bi wadi bon bi teme samedi ha chukacha paraw itara affaire u jole do mo be kan kono bureau la amugo be malola bitanga dossier no fe o ba sura kaso amugo be fruila o ba sura kaso ibi barakela o sara ibi climatiser ba ga tante bolo wati shi ka tisigi ka chokoroba ilame kam chokoroba ilame o tante bolo kumashi e obi dana se mama Jean Zedou
Jean Chédou o ti maa lafiya o hami ni jɔrɔ min bɛ bangebaa la n'a bɛ o miiri a kɔnɔ ko fɔ ɲɔgɔn t'a bolo ale yɛrɛ bɛ tila ka sira e ɲɛ sabula i bɔra ka fɛn minnu da ka n'a d'a ma nka i yɔrɔ janyalen don a la a bɛ sira ɲɛ ala kana an bangebaaw sira ɲɛ la hawla wala quwwata ami ja ala b'anw fɛ dangadenya man ɲi dɛ ami Jean Chédou bi ye juma ye k'a waati koronin bɛ bɛɛ lajɛlen k'i tigɛ kɔrɔ i ka walanda in de ka ɲi i bɛ maa caman de kisi jahanama kɔnɔ awɔ ala la i bɛ duwawu sɔrɔ wallahi dangaden ka ca koyi duguba kɔnɔ ma ja dangaden ka ca koyi u t'a kala ne fa ne ye salon y'a bila ka taa Magan a bɛ taa Magan ɲina n ye musokɔrɔba bila n ye so dɔ ka d'a ma n ye so dɔ ka di n fa ni i b'i disi gosi fɛn t'e bolo ka t'i fa ni ba la ne bɛ nasɔngɔ di ka taa don o don ça suffit pas e bi kura sara don o don ça suffit pas e mago t'i fa la i mago t'i ba la i t'i sigi u kɔrɔ ka baro kɛ k'u ka tɔɔrɔ dɔn k'u kɔnɔko dɔn wallahi karamɔgɔ ko i dangaden mort et de là ne karamɔgɔ ko k'i dangaden mort il faut avoir du temps pour les parents est-ce que k'a wulibali filɛ dɛ Jean Chédou an man jate an bangebaaw ne tɛ maatini fɔ an ye minnu da kelen-kelen de b'u bolo Jean Chédou k'a dɔn n'a tununa u la don o don o don u bi boli fo ka taa diɲɛ wuli u ti ku a la minnu da kɔrɔlen b'u bolo il faut avoir du temps pour ces gens-là. C'est très important. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluhu. Allahu la sharika lah. Allahu la sharika lah. La ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Allahu la sharika lah. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Jeka pip aka firkan la kodon. Daba Tunkara Naam. Mali bi lafiya ala ko kɛ sabula dankɔrɔba a bɛ ka duwawu kɛ jamana ye don o don joni El Hadji Mohamed Ba Jara ka bɔ Duwabugu a n'a ɲɔgɔnna caman k'a ka den ni ba sande El Hadji Usmani Sherifu Madani Haidara anniversaire dumanba in kɛra duwawu camanba de kɛra jamana ye fɛn min ye belebele n'o ye ɲɔrɔlɔnkaw ka Asrafa ye Mbuye Haidara don o don duwawu bi kɛ Mali ɲɛ jamana in bi diya i bolo don Jean Chédou kunungo min ye mɛkalo tile 12 ye 12 mai Al-Sayidu Usmani Madani Sherifu Haidara k'a ka den ni basaden y'a fɔ Jean Chédou ne y'a fɔ a ye ngo i k'a dɔn a kelen tɛ waajulukɛla ye yan'a ka waajulu k'a ka dɔ ka se bi ma a y'a sɔrɔ waajulu bɛ kɛ Mali kɔnɔ a y'a sɔrɔ afisi kuranɛ caman bɛ Mali kɔnɔ a y'a sɔrɔ alimu ni waliju o caman bɛ jamana in kɔnɔ Jean Chédou Usmani Madani Sherifu Haidara yan'a ka bɔ Tamani kana Bamakɔ a ka dɔn Jean Chédou k'a dɔn min ye diinɛ ye a fɔba caman tun bɛ jamana in kɔnɔ Jean Chédou mun b'ale ta kan fili de kɛra kuranɛ kɔnɔ a nana k'o de tile wajilikɛlaw fililen ale de nana k'o tile dɔnnikɛbaw fililen a nana k'o tile wallahi wulibali o de la an k'a ma ko wulibali ala ka si da an n'a ma ami Jean Chédou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du Mali Mali kura taasira o ye jɛmukan kura ye min sigilen don radio Mali fɛ Jean Chédou k'a dɔn n ka musoko ɲɛnɛ bɔra tɔ ye wariko ye a ma daminɛ Jean Chédou k'a dɔn ministre min n'a bɛ nafolo kunna bɔbɔdon Jean Chédou k'a dɔn maa kalannenba cɛ pasani Jean Chédou nka ka dankɔrɔba ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a ɲɛ dɔnna sabula ni baarakɛla kɛra k'a tɛ kalo sara sɔrɔ jamana bɛ jɔ Jean Chédou k'a dɔn ayiwa jamanadenw ni wari tɛ sɔrɔ wari tɛ tɛmɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana bɛ jɔ bɛɛ lajɛlen ko Mali ka gɛlɛn Jean Chédou tiɲɛ don Mali ka gɛlɛn an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ nka e ka nasɔngɔ ma tiɲɛ ne ta ma tiɲɛ an bɛɛ bɛ kini dun ni Ala ni kira jɛnɛ n'a ye tilegan in na dɔ bɔra ne ka nasɔngɔ la dɛ nkalon don sa wallahi bɛɛ bɛ kini dun ne kun bɛ to ka surafana ni dɔ bi mɛ sisan su ni tile de bɛ tobi Jean Chédou Mali kura taasira jɛmukan min ni ɲininkali bɛ kɛ ka ɲɛsin ministres ma min ye sanu ye min bɛ nafolo kunna Jean Chédou k'a dɔn a ma dogoli kɛ kuma na a y'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan gɛlɛya bɛɛ jamanadenw gɛlɛya bɛɛ min ye gouvernement ye gɛlɛya bɛɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la gɛlɛya bɛɛ o ye tiɲɛ ye min nana ni gɛlɛya ye Jean Chédou k'a dɔn a da donna fanba la a la fanba a dɔnnen don CEDEAO ani UEMOA ka gɛrɛndɛ min n'o bɛ Mali kan Jean Chédou k'a dɔn janfanjuguba o k'i bɔ a la ban ɲumankɛw Jean Chédou k'a dɔn ayiwa min ye san o san ye olu bi dɛmɛ min di
olu y'u bolo du kɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn o gɛlɛya fana bɛɛ a ko n'o tɛ n'i ye Mali ta k'a lajɛ seba b'an ye Ala kelen bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ an ka fa bɛɛ lajɛlen la ngo n'a ta bɛɛ janto yɛrɛ la o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka jiden a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ba ɲumankɛw jɔnni sodi k'a dɔn miliyari 380 k'olu de ma ko bayɛrɛ de fɔn jɔnni sodi k'a dɔn olu y'o tigɛ o tigɛlen min kɛ gɛlɛya in kɛlɛ k'a sɔrɔ jɔnni sodi foyi ma sɔrɔ u tɛgɛ miliyari 192 jɔdaba t'o la jamana kɔnɔ ngo o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ sɔmina jɔnni sodi k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛna jamana sɔrɔ o de la u ye nafoloba ɲini k'o bila kɛrɛda fɛ dɔɔni kabini gɛlɛya in daminɛna don min ka n'a bila bi la i y'a mɛn ko baarakɛlaw ka sara tigɛra wa o ma kɛ jɔnni sodi k'a dɔn o ye janto n yɛrɛ la ye a ko k'i bɔ a la Sanu y'a jira k'a fɔ min ye ni bɔbɔden la hawla wala quwwata Bobani wari jɔnti de don mina n'i ye kuma bi kɔfɛ a ko k'i bɔ a la jɔnni sodi k'a dɔn jamana yɛrɛ jateminɛ kɛ ni gɛlɛya in kun tɛ cakɛdaba caman bɛ yen minnu sigilen b'u sen sabara kɔnɔ i n'a fɔ komina n'o ye kɔmatasi ye jɔnni sodi k'a dɔn k'u y'a ŋaniya bi lako tɛ k'a fɔ conseil des ministres senfɛ kɔmatasi ka wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn kɔmatasi a ka wuli ka jɔ a sen sabara kan gami jɔnni sodi k'a dɔn kun dabali tigɛlen d'u fɛ sabula o wari ko a n'o nafolo ko bɛɛ lajɛlen kun ɲɛnabɔra jɔnni sodi k'a dɔn o k'i bɔ la baarakɛla minnu bɛ ka kɔrɔ olu ka jurumisɛnnin min bɛ yen miliyɔn 600 ni kɔ jɔnni sodi k'a dɔn y'a ɲini k'o fana sara a ko y'a damata wari bɔ ye cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma OHM jɔnni sodi k'a dɔn juruba fana tun b'o la u y'a ɲini k'o bɛɛ lajɛlen fana sara k'a ban min bɛ se k'a to cakɛda in a wulikajɔ n'a cɛsiri n'a yelen o bɛ se ka bɔ tuguni jɔnni sedu a ko waati kelen de taara bɛn nin gɛlɛya in ma OHM ayi OHM OHM de bi yan ayiwa taa n'a ye OHM jɔnti sedu san 15 i k'a dɔn gɛlɛya t'a sɔrɔ bilen o nafolo ko fana kun ji dilen don o wari bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ miliyari 115 sefa wari ma jɔnni sedu mɔɔw bi kule la kurantigɛ barika ka bon kuran tɛna a bi tuni jɔni jɔnni sedu a ko ye wajibi ye dabali kura ni fɛɛrɛ kura minnu digilen don jɔnni sedu i k'a dɔn diɲɛ bɛ wuli sa Mali kuranko a tɛ gɛlɛya bilen sabula u ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan u ni minisiri min bɛ kuranko kunna jɔnni sedu Mali kuranko gɛlɛya a dɔnnen don kabini bila ko kabini indépendance tara kana bila an bi doni mina ko bi wasa ma don kuranko la wulikajɔ ma kɛ jɔnni sodi k'a dɔn miliyari 2,222 toki mɔgɔ bɛna kuran san an bolo yan o jɔlen don wallahi Côte d'Ivoire kuran a b'a segin ma a bɛna k'i ɲɛna o a ko o mina a n'o jateminɛ wa wari ma bɔ kun fɛ dɛ k'a fɔ wari de bɛ ta ka di maa ma jɔnni sodi abada lezi a ko wulikajɔ n'o cɛsiri jɔnni sodi k'a dɔn y'o dabali tigɛ k'an don nin gɛlɛya in kɔnɔ a ko mɔɔw bi fɛn caman ye kɛnɛma duguduguma ani wulikajɔ ni cɛsiri u bi baara min kan k'a kɛ jamana ɲɛtaa don jɔnni sodi k'a dɔn ministre de l'économie Sanu min ye bɔbɔkɛ in ye a y'a jira k'a fɔ an bi doni mina ko bi olu hami ni miiri ye min ye jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min sabula nin gɛlɛya min dara ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ don ka jamana turu a mɛ jakite n'i bɛ kɔrɔfɔli kɛ a kɛ dɔɔni ye ne t'an tulo bi kumakan na jɔnti sedu sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da dala i k'a dɔn don nataw la i k'a dɔn jamana in ka yiriwa den bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama sabula kabini nin ban fila curunna kun na CEDEAO fɛ i k'a dɔn a nana ni wɔsi caman ye nka siga tɛ min na jɔnni sodi i k'a dɔn an ka bankiw ani warisɔrɔ bolo minnu bɛ jamana kɔnɔ jandolen don la sabula min ye jamana faamaw ye u kun bɛ dagabana mobili minnu boli wari bakulen min bɛ d'u ma jɔnni sodi i k'a dɔn fana bɛɛ lajɛlen de dabila la min bɛ se k'a to u bɛ tugu ɲɔgɔn na pikapu o bɛɛ dabila la pikapu jalani u b'o de kɔnɔ awɔ bɛɛ jɔra an mi ka fanga ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ni ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatɔ ne bɛ n tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛdankura basiriba n'o ye Toguna A Tarawele ye nin y'a ka sɛbɛn ye Toguna ko n sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn fɛn min ye jamana gouvernement ye taji ko kuma a gɛlɛyalen bɛ wulikajɔ ani jija ka kɛ joona jamanadenw mako bɛ se ka dilan cogo min fɛn min ye taji ye a litiri 4,000,000 u y'o de doni ni ka don an ka jamana kɔnɔ kunun jɔnti sedu yanni ka taa tajiko la taama bara ka kɛ boulevard indépendance la an ka ciden bɛɛ kɛnɛ kan
CDM pour la défense des militaires ko beka boka armée sengoro donobi opération espoir o tama de be Maiga anga chiden do abikena kan Maiga salamu alaikum aiwa okuma Maiga na laba kan wele na tulo bangana nam sabani gala ko akoni ya ta kalaje fami ya alamsa do ye mekalo kilita ani fla mali ni konakiri che siraba ko ni abela jele de minena eremorku biduru ani fla munu ye eremorku siternui sabani gala ko akoni ya ta kalaje abela jele sonzole do tajila douani nyema no yu ka directeur inspecteur général Amadou Konate fami ye office national des produits pétroliers ONAP o nyema Modibo Guro Dial ta fara chambre de commerce et d'industrie président Youssouf Bachi Bacili ko Mali douanier Mali police Mali lakanabaw bela jele de nana ni siterni banunu ngumbe nunu ngelembe ku Kongo fatajila kanga jamana mage hali Sebenigala ko taji ko geleyara sabula taji tegla Malila abibo jamana mununga no ye jamana bawye olu yere taji ko kololobe États-Unis France olu ye kule ka bo amena ye jamana deun yere femenye taji agwele akojugo olu butu jo station de la ubi kashi Sebenigala ko ako Mali mena na ma geleya do ala ni jamana marabaw ye fere ani tabolo munuzigi singa mi se ka to jamana deun ga lafia Sebenigala ko halanda be jamana do be taji ko desen nana ye mena Burkina femenye Sénégalais ale yɛrɛ min bɛ kɔgɔjida la ka fara femenye Niger jamanaw kan nin bɛɛ lajɛlen kule ka bɔ taji ko gɛlɛya y'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nka gɛlɛya tun ma se Mali la ba kalo 2 kalo 3 o kɔfɛ Mali kɔni a gɛlɛya nani kun bɔ dɔɔni nka ka wuli joona ka gɛlɛya kunbɛ a fura bi sɔrɔ cogo min na jamana faamaw y'o kɛ Sebenigala ko taji dɛsɛlen bɛ sabula fɛn min ye kɛlɛ min n'a wulilen bɛ Rusiw ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlen bɛ sababu ye fɛn min ye fɛn caman ye k'a dasa o de sababuya la fɛn min ye taji yɛrɛ kɔni ye a kɛlen bɛ sanu ye ɲɛ yɛrɛ ti da ka jango i k'a feere sɔngɔ nɔgɔya la o de kɛra sababu ye mars kalo tile 17 san 2022 jamana gouvernement a ye essence prix bɔ 130 la ka na n'a ye 150 ani murumuru la Sebenigala ko gasoil nani yɛrɛ sɔrɔ 150 ni 2 a kɛra ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jɛkulu min n'o bi taji sigi olu de ye ɲɔgɔn ye ni ka kuma nin ko in kan wa u nana ye k'a fɔ jamana ka se kɔfɛ wulikajɔ min ani baara min bɛ se ka kɛ o de ye nin ye Sebenigala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ taji bondo minnu nalen bɛ a bi kɛ sababu ye fɛn min ye jamana a yɔrɔ sabamaw ye olu wuli k'u jɔ kɛlɛ i n'a fɔ énergie du Mali ani station caman bɛ yen minnu datugulen bɛ olu bɛ se ka bila baara sen kan cogoya min na Sebenigala ko sabula ni taji dɛsɛra bɛɛ fɛn min ye énergie du Mali a ka sandarali ba ninnu minnu bi baara kɛ ni courant ye minnu bi baara kɛ ni taji ye bɛɛ de bi jɔ n'o kɛra dɔrɔn Bamako bi bila dibi la ti bɔ Ala k'an kisi ya rabbi filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔsi Sedu ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Masasi nin y'a ka fasiri ye Jɔsi Sedu i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsoba dɔ b'an fɛ yan ko min ma hôpital du Mali nam Maiga allo Maiga. Daba. Oui, Maiga korfendi la. Assalamu alaikum. Bismillah, an tulo b'i la. Ne ka wele ni wagati na boulevard Indépendance sanfɛ. Cɛkɔrɔba nin bɛ na, a ye cɛkɔrɔba nin bɛ. Maiga. Ne ka wele boulevard Indépendance sanfɛ. Naam. I n'a fɔ Lala kɔrɔlen na wulikajɔ fɛn min na kɛ jamana kɔnɔ. Sɛgɛfɔ bɛ kɛnɛ kan yaasa ka jamana denw kunnafoniya. La radio des grands événements, naam. Bi fɛnɛ ko kura wɛrɛ donna ko la. 14 janvier tɛmɛnen kɔfɛ. Bi 13 janvier i n'a fɔ karamɔgɔ Sugu bɔra ka fɔ cogo min na. A ko jɛkulu ma ko collectif pour la défense des militaires. Damasana CDM. Olu farala jamana jɛkulu caman kan. Hakili bala karamɔgɔ Daba Tunkara Mali kuntigilakaw wagati kɛra mun ye mura kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ. O y'a ye k'a fɔ Faransi ni a marabaa dɔw tun bɛ ka kuma dɔw fɔ k'a fɔ k'an ka mɔgɔw bɛ ka wulikajɔ min kɛ. K'a ma kɛ sariya kɔnɔ. K'u bɛ ka maaw faga maa minnu tɛ jihadiste ye. O kɛra sababu ye wulikajɔ dun na kɛ mun y'an ka kuntigilakaw ko f'u k'u se bon ma. O ka kɛ ni Mali denw ka wulikajɔ ye. U y'a yira k'a fɔ mun ye Mali kuntigilakaw kɛlɛ min kɛ u b'a kɛ Mali de kama. U b'a kɛ Mali de tɔgɔ la. Sabula u ye fili kɛ Mali de kama. Ayiwa. Ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'an lakana an yɛrɛ b'an yɛrɛ lakana. Ka se k'o don nin ɲɛnamaya ka dɔ kɛra jumadon in na ka se ka jamana den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin wagati na n bɛ ka wele boulevard Indépendance la
kuna mado e nari tunde la da corona mo ko la ban tuna la ban ka ko belina ko mali ta ko ale be pam pefe kira ka bolendo je kulu munu kanga fa jamana yin jonga ka para ke o fene be bolendo ngane re krepe no kwatina na te ka maba je kulu la bemba ka no e a ale be krepe allo Président commission d'organisation. Bi. Meeting. Bekeledo. Ope muye. Oye Mali. Ope muye. Anga Sarasu. Nunu anga hore adama. Nunu anga dambe sega yarama. Ambo kene de ka. Malien. De bala. Akera association. Akera parti politique. Akera jekulu bekeli muso. Akera muso de makoroba. Yes, Nanyata. Voilà, Kabobi. Obi anga Sarasu. Ngania Jurula. Kaboni ya Sarasu. Jamana di. Jamana. O Sarasu. Fi sababu. Ambe la ba alhamdulillah. Tumu jamana yayi. Ambe bidala. Hakimi no ko jedon. We have sent in care. Hakimi kigila. Kan yara se gan yara ma. Ko chama bola. Amba me bongodo. Kabobi. Andu o so ni malien. Malien ya. Andu o so na ye. Tabarakala. Ke émission. Ni malien de le débat suivi. Tabarakala. Si dero fa le bi. Tabarakala. Mo ho de kerila. Ni ko malien ye. Obi ni invité de. Ko nous la doit ko ki laje. Ayo la gerezo ka bi. Jamana wala de demande ke. Ko ba de ke malien. O sababu kero muye. Aga Sarasu. Tabarakala amba ufo. Merci. Nala sonama ambito nyambolo. Inshallah. Ni meeting damne na kibaro ambula teme chugomina. Kulbali ambe no fe. Iture. Merci bien. Merci. Allah k'aw dɛmɛ. On reste ensemble. An bɛɛ bɛ taa n'an tilara sisan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Alors Maïga. Oui. Maïga ayiwa kɔrɔfɔ kuncɛ la i k'a dɔn nin ko in a labɛn a bɛ kuncɛ waati jumɛn ye. Bon nin baara in kɔni n'Ala sɔnna ma mɔgɔw bɛna juma seli yan. Mun labɛnnen don nɛgɛ kanɲɛ 18. Ni baara kɛra kɛcogo la a bɛ sɔn ka kuncɛ. Ayiwa baasi tɛ Maïga. Mun fana ka kuma kan san kelen kɔnɔna la. I bɛ ka cɛ dɔ tɔgɔ fɔ sisan n'o ye misiri kɔnɔ ye Aliseni Kanu. Kunnafoni dira an ma surɔ. Ko mun ye gasoil mina gɛlɛyalen bɛ jamana kɔnɔ. Ko gasoil litiri 4,000,000 o donna jamana kɔnɔ surɔ. Citerne 52. O bɛ kuron ni frontière la kunu douane DG daba yɛrɛ b'a dɔn douane bɛ tribunal kura. Analyse sani ka wuli ka jɔ la. Ko gasoil ko jamana kɔnɔ kunu o kana se bi ma. Gasoil litiri 4,000,000 n'o bɛ citerne 52 k'o donna jamana kɔnɔ. Tabarikala. Awɔ. Ayiwa an b'aw fɔ aw ka wuli ka jɔ la. Merci Maïga. Merci bien. Ahmed Jakite. Cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Daba Tunkara. Naam. N bala cogo bɛ di.
joti de du i ka dɔn sɛbɛn bɛ n bolo min t'a ye ko la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan sɛbɛn fura nin y'a bolo ko siɲɛ 500 89 o don sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko masasi président Amadou Toumani Touré ala k'a hinɛ journaliste de k'a dɔn a bɔ septembre kalo dɔ tile 20 ani ni CEDEAO jamanaw y'a ta Mali kama embargo yɛrɛ dalen bɛ CEDEAO sɔrɔdasi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ embargo dalen b'u kan awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko MINUSMA sɔrɔdasi minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a caman bɛ minnu ka mission dafara olu kan ka segin ka t'u ka jamana kɔnɔ an dafɛ jamana dɔw bɛ minnu ye CEDEAO jamanaw ye n'olu donna janfa la ka embargo sigi Mali kan gage o jamanadenw b'a la Sénégal Togo Côte d'Ivoire ani fɛn min ye jamana wɛrɛw ye olu sɔrɔdasi minnu bɛ MINUSMA na u ka baara banna sɛbɛn dir'u ma k'a f'u ka t'u ka jamana kan kabi mars kalo tile 2 o y'a sɔrɔ embargo bɛ yen nafandɛ da bɛɛ tugulen don dalen bɛ Bamakɔ yan minɛnw sirilen don denw bɛ k'u wele a ko somaw bɛ k'u wele faw bɛ k'u wele baw bɛ k'u wele taafandɛ nafandɛ sabula CEDEAO u yɛrɛw ka jamana kuntigiw dɛ u kɛn bɛ ka embargo da u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma cayalen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye MINUSMA ka sɔrɔdasiw ye minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u caman bɛ ni farafindenw don u sɛbɛkɔrɔ diminen bɛ sɛbɛnnikɛla ko CEDEAO ye sigi min kɛ Akara n'a kɛra sababu ye ka Mali yɛrɛ ɲangati kɔni wolola datuguli de la fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ CEDEAO jamanaw ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw tɔɔrɔlen bɛ CEDEAO yɛrɛ a jamanadenw Sénégal jamanadenw Côte d'Ivoire ni Burkina a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ sabula Mali ye jamana min ye jamana belebeleba sɔrɔba de bi bɔ Mali kɔnɔ min bi taa ni jamana ninnu na n'a bi kɛ sababu ye jamana yɛrɛ a sɔrɔ a nafolo a ka wuli ka jɔ n'i ye Sénégal ta k'a lajɛ Mali bi minɛn min doni ka bɔ Sénégal ka na Mali la o de ka ca kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko wariko guwanen bɛ wolofaw la bi fo ka taa fɔ k'a to ten wa min nalen bɛ fara kan o de ye k'a fɔ fɛn min ye jamana caman ye olu kɔni kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ Algérie ani Guinée ani fɛn min ye Mauritanie ani Burkina ni Niger nin bɛɛ lajɛlen ye jamana ye minnu bi sɔrɔ kɛ Mali la Côte d'Ivoire ani Sénégal nka CEDEAO ye da min dogo n'a bɔra Guinée ani Mauritanie na ka taa fara fɛn min ye jamana Guinée kan a ko fɛn min ye jamana in bɛɛ u bɛɛ bi kule la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sɔgɔsɔgɔla bunɛ tɛ an bɛ don min na ko bi nin dɔrɔn min bilen filɛ nin jamana minnu ye janfa kɛ u ka sɔrɔdasiw kan Mali yɛrɛ de b'a fɔ nin ko in na tabarikala sabula u ye jɔjugu min fili u yɛrɛ taalen bɛ feerekow la ni k'u n'u turu siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Plim Libre kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnji Jedu jiri kelen na jɔ a bɛ numuw ɲɛ don a la siga t'o la jɔnji Jedu i k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant sɛbɛnnikɛba i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ n'a da i tulo kan Seydou i ka dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ni cɛsiri dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yalima a bɛ min Umar Mariko Sadi Yawuru bi kungo kunungo ayiwa min ye donikɛla kibarumaw ye o kamaru la i ka dɔn ayiwa Sadi ɲɛmaaso la min ye ɲininkali ye ani hakilinaw ka se ka dɔn ɲininkali min n'o bi bɛɛ lajɛlen da dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko yalima a kɛra kɔnɔ de ka pan ka taa sana wa a dɔn dɛ yani Seydou i ka dɔn dɔgɔtɔrɔ Umar Mariko maa si den kelen dɛ min kɔni ye ayiwa a ka du politiki yani Seydou i ka dɔn olu ka kuma na olu t'a yɔrɔ dɔn olu bɛ min fɔ ka transition mɔɔw ɲininka Umar Mariko n'a bɛ yɔrɔ min sabula olu de kɛra sababu ye k'a papa n'a ye kɔsɔkɔsɔ da sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a wa wulikajɔ bolo kan min ye Dora Jara ye Dora Jara ale de kun ye kɔrɔfɔ tigilamaa ye i ka dɔn ayiwa Sadi Yawuru bi kungo kabini don min wulikajɔ nana boloda ka ngɛlɛnkɛ da Umar Mariko la a tununa a ka ayiwa parti u y'a jira k'a fɔ kuma o kuma bi fɔ o tɛ tiɲɛ ye dɔw k'a bɛ Abidjan tiɲɛ tɛ dɔw k'a na kɛ Faransi tiɲɛ tɛ dɔw yɛrɛ ko k'a na kɛ Faransi ambassade la Mali kɔnɔ yan tiɲɛ tɛ olu kɔni t'a yɔrɔ dɔn wa olu ma se k'a yɔrɔ dɔn yani Seydou k'a dɔn olu kɔni bɛ maa min jalaki walima k'o ɲininka o ye gouvernement ye yani Seydou k'a dɔn u ma tɔtɔ ko la u ka jalaki fanba u taar'o de bɔ k'a bin min kɔni ye docteur Choguel Kokala Mayiga a na kɛ i k'a dɔn o de kɔni kelen bɛ k'i gere don bɔgɔ la Umar Mariko nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko Umar Mariko yɛrɛ i k'a dɔn nin da ayiwa siɲɛ fɔlɔ ye a ka gɛlɛya sɔrɔ ani kiiritigɛlaw sabula wulikajɔ de bolodara a nɔfɛ Johnson Seydou i k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ min da ka Mali armée lagosi k'a fɔ olu ye maa wɛrɛ gansanw de fa mura Johnson Seydou i k'a dɔn kuma min fɔra a ɲinina k'a fɔ u bɛ taa ɲininka ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Johnson Seydou i k'a dɔn pulukusu sɛbɛnnikɛla ko docteur Umar Mariko a yɛrɛ tun bɛ kaso de la koyi sabula liberté provisoire
a kun b'o de la Jɔni Sodi k'a dɔn ayiwa wulikajɔ bolo kan a nana dɔ fara dɔ kan Jɔni Sodi k'a dɔn do kɔni kɛra siranku yɛrɛ ye a y'a dɔn min bɛ sen na ni k'i kɔsɔkɔsɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Mari ko a ma kɛ maa gɛrɛgɛrɛmaba ye politiki bunakun ka sabula jamana in kɔnɔ foyi ma wuli dugukolo sanfɛ Umaru Mari ko min ɲɛna président mana dugukolo sanfɛ Umaru Mari ko min sera ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min ka ko b'o dangan na i k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ min y'a ka surunni nɔbaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu ye kɔrɔfɔ caman ɲɛfɔ sabula olu kun y'a ɲini k'a fɔ wulikajɔ ka boloda kiiri tigɛlamaw fɛ Umaru Mari ko i k'a dɔn wulikajɔ min bolo dalen don juru min dalen don ji la a kama o ka dabila Jɔni Sodi k'a dɔn sariya dun kun y'a ɲini Umaru Mari ko a kana sabula kalo dɔgɔkun 2 de kun dir'a ma n'a mana Jɔni Sodi k'a dɔn a bɛ dɔ fara a ka ko kan min ye tribunal de compétence commune 4 n'a Bamakɔ Jɔni Sodi k'a dɔn olu de b'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a mana ye diɲɛ don o don i k'a dɔn boli min kɛra a fɛ ani tribunal y'a wele n'a ye bani kɛ ka na Jɔni Sodi nin bɛɛ lajɛlen y'a damata kɔlɔlɔ ye min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ni hakili b'a la abrikalo tile 2 tɛmɛnen na Adema kun ye awa welewele da min kɛ o kɛnɛ de ka a taara nin kuma purukotolen fɔ ni ka taa jalaki bin a yɛrɛ ka jamana sɔrɔdasiw kan jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ ɲani na jamana den bɛɛ lajɛlen tɔɲɔnen bɛ sɔrɔdasi minnu bɛ wulikajɔ ani cɛsirila ka Mali kisi ne k'i bɛ to olu lagosi Jɔni Sodi o kuma mun b'i kɔnɔ i bɛ mun de nɔfɛ Jɔni Sodi k'a dɔn awa dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Dabatuma ne min tɛgɛ don o bɛ kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Mali Tribune parce que ba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye a ko an ka taa Bunti Gise ale ye dugu ye min bɛ Kayi marabolo la commune min bɛ n'o ye Karakoro commune ye jamana yendenw u kɛlen bɛ ka kulekan bɔ baraji min n'a ko labɛnna CFA wari $6,5 entreprise min ye baraji labɛn u kɔ don ani sanji ka tew kɛ o yɔrɔnin bɛɛ ji ye baraji ta wo ka taa n'a ye la hawla wala quwwata illa billah ji taara n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sigida denw ye u ye kulekan bɔ jamana la a fɔ fɛn min ye dɛmɛ ye u ka kɛ fɛn min ye u ka conseil régional ye min bɛ Kayi o yɛrɛ nana ka na lajɛ maire ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se k'a to nin baraji in ka dilan sabula kɔfolonba in a bɛ ji bɛ kɛ sababu ye ka sira tigɛ dugu caman na k'a sɔrɔ falaba de b'a da la n'a labɛnna a bɛ se ka kɛ nafa caman ye sigida denw ma o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye Saint-Denis ye n'o ye Faransi maire ye bolodonɲɔgɔnma min n'o b'o ni Bunti Gise maaw ni ɲɔgɔn cɛ olu nana wulikajɔ kɛ fɛn min ye CFA wari $65,000 ye k'o di min bɛ se k'a to baara in a ka kɛ sigida denw bɛ se ka lafiya cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko sugubulon nana dayɛlɛ ŋaɲa cakɛda dɔ bɛ yen ni o ye groupement d'entreprise Kasanbara ye olu nana ka na sugubulon sɔrɔ sugubulon dilen conseil régional ɲɛmaa n'o ye Funɛkɛ Sisogo ye ale kɔni ko fɛn min ye makama ye ani baara fɛn o fɛn n'o kan ka jira o bɛɛ lajɛlen kɛra bureau d'étude o ye sɛbɛnniw kɛ ka fɛn min ye tamasiyɛnw ni danw yira o tuma entreprise nan'i kɛ baara kan baara bannen a k'u nana sɛbɛn di k'a fɔ baara banna maaw nana lajɛ dɔw kɔni ye ngɔri bila ko la nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in kunna olu ko pɔn ɲɛna pɔn ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye pɔn in ye an bɛ filɛ min na sanjiba fɔlɔ min yɛrɛ nana dɛ ji ko kabi sango girigiriw ani ji ka bi duguma o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min kɔni ye pɔn in ye ko ji nana ka na pɔn belebeleba in k'a yɛlɛn ka taa n'a ye ten habaw Allah sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye entreprise Kasanbara ye u ɲinina ka dɛsɛ co o tuma fɛn min kɔni ye hakiliw ye o nana sigi o tuma an ka ko in jateminɛ eri kɔni tora taa ni ka segin la entreprise yɛrɛ a ti Kayi koyi a dagayɔrɔ bɛ Bamako Kalabankɔrɔ yan de o tuma fɛn min ye sigi ka fɔ ye o nana kɛ ko in yɛrɛ a fura bɛ sɔrɔ cogoya min na sɛbɛnnikɛla ko don o don kuma kura de bi fɔ ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la dugumaw kɔni olu kɔni ta kɛra ɲani ko la gansan ye sabula olu yɛrɛ ye farikolola baara min kɛ nin ko in na a dakɔsi ka bɔ ka taa fɔ ko fɛn min ye sanji fɔlɔ ji ka taa n'o pɔn ye o tuma ɲɛ kan ka ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko don o don fɛn min ye tatɛmana si tɛ bɔ sotigi bɛ taa senama bɛ taa fɛn min kɔni ye kuma jɔlen ye o ti fɔ sɛbɛnnikɛla ko ale yɛrɛ taara mairie maaw ɲininka mairie maaw ko in de kan ka ɲini entreprise fan fɛ conseil régional fana y'o kelen fɔ entreprise ɲininkalen o ko a fiɲɛ t'ale la k'a bɛ bureau d'étude de la bureau d'étude ɲininkalen o ko fɛn min ye jateminɛ de kan ka kɛ entreprise bɛ se ka baara tɔ ka segin a kan cogoya min na entreprise ko tuma ko ka wari kura de bɔ ka d'ale ma baara in bɛ kɛ cogo min na o kɔni don i y'a ye o y'a ɲami ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ne bɛ dɔ f'a ninnu
ministre de l'équipement a bɛ dafa Madina ka wariko dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma gwannen bɛ duguladenw kɔni kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ fɛn min ye Madina Sisoko ye n'a tɛ pɔngo in galama n'o ye Kayi micro barrage ye n'o ye Bunti Gize ye conseil régional da bɛ fɛn min ye barrage ko min na o tuma a ka wuli ka jɔ kɛ joona sabu dugumaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔlen bɛ wa u t'a fɛ nin ko in ka koso kasa ka taa da ye a ɲɛ ka ɲini joona min bɛ se k'a to min ye fiɲɛ kɛ o ka jalaki min kan ka min kɛ o ka se ka kɛ min bɛ se k'a to baara ka sabati sabula fɛn min ye entreprise GEK ale de jalakilen fana bɛ maa min bɛ yen n'o ye jɔli kɛ n'o ye entreprise kasanbara ye k'o jalaki nin ko in kɔni ɲaaminen bɛ nin cogoya in de la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ jate i k'a dɔn fɛn maa caya ka ban ɲuman tɛ dɔn te la ɲuman ni te duman te zara i sɔn k'o premier min te baramuso fana bɛ yen dɛ mun te baramuso n bila sa n ka zara mun baara kɛ Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Tunkara ni fiɲɛ yɛlɛmana ni ɲɔfiyɛmuso ma yɛlɛma a bɛ k'a ɲɛ la ɲɔŋɛɲɛ bɛ k'a ɲɛ la kana siga n bala cogo bɛ o dun ka jugu dɛ o ka jugu dɛ Joti Seydou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani ko a k'i k'a dɔn école directrice premier cycle Selenge i k'a dɔn u ye muso min gandigɛ Jɔnni Sodi k'a dɔn ayiwa min kɔni ka bagama ye Jɔnni Sodi k'a dɔn gendarmew bara k'a ko ɲɛɲini mun ni mun kɛra jɔnni jɔnni b'a la a ko min ɲɛ Selenge i k'a dɔn lɔgɔliso min bɛ yen a ɲɛmaaba a don maakun tɛ lɔkɔli la sabula denmisɛnw bilalen bɛ vacances la avril tile 29 tɛmɛnen madamu Watara Aramata Togo la dugulama bɛɛ lajɛlen kɔni ka mana gwana ka taa bɔ muso in kan muso min ka ko man jan i k'a dɔn ani maa tɛ se ɲɔgɔn ma f'a b'a ka baara la muso dadinen ministre min n'a bɛ lakana kunna Jɔnni Sodi k'a dɔn a ye tabale gosi sabula wulikajɔ ni cɛsiri Dawudu Ali Mahamadin a y'a jira k'a fɔ nin ko in ɲɛ ka ɲini a ɲɛ ka se ka dɔn ɲɛfɔli ka kɛ jamanaw ye kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn lakana tigɛlamaw kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ muso in ka faali kɔni a dɔnna madamu Watara Aramata Togola de don ale de ye directrice ye premier cycle B min ye groupe scolaire Kangare i k'a dɔn a bɛ Selenge sɛbɛnnikɛla ko awɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni olu ye baara daminɛ a bɛ waati jan bɔ o sɛgɛsɛgɛli in kɔni senfɛ maa 7 minɛna maa 7 kɔni bɛɛ bolola bi min ye gendarmerie ye Fanakaw fɛ yen Jɔnsi Seydou k'a dɔn maa 7 min minɛna sɔmin kelen don k'a fɔ olu bɛ ko dɔ kɔni kalama sibiri don mɛ kalo tile 7 tɛmɛnen i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ olu bɛ ko dɔ dɔn u to a ma fɔ sabula min ye gendarmew ye u b'a ka ko woloma ni k'a ko bɔ ɲɔgɔn na nka kunnafoni tɔ na ɲɛdɔn min kɔni donnen don min ye muso in ye mun de kɛra a fakun dun ye jumɛn ye Jɔnni Sodi k'a dɔn ka kantigɛ u ma dɔn ma min ye senkuru fila in ye k'o bɛɛ lajɛlen pelu sɛbɛnnikɛla ko adamaden kɔni ni gɛlɛyara an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ jɔnni de taara bin muso in kan a ko a yɛrɛ kun kelen bɛ ka mobili kura san koyi ani mobili in ma taa ekɔliso la a don Jɔnni Sodi k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni b'a k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in kɛra ka da dalu jumɛn in kan jɔnni don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Dabatungana ne bɛ n tigɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma l'œil du Mali maliden ɲɛden Adama Kulubali nin y'a ka sɛbɛn ye Adama Kulubali ko recensement général min n'a fɔlen bɛ ka jamana den a n'u bolola nafolo n'u siso da n'Ala ma jagɛ e ko recensement in na kɛ de sabula maa minnu bɛ n'olu sugandira ka bila baara in na olu sɛbɛkɔrɔ dɛmɛnen bɛ Ala ni nafolo ko y'a sababu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jamana de y'a laɲini san ni san fɛn min kɔni ye san hakɛ dɔ bɛ o de bi jateminɛ jamanadenw u hakɛ de bi da k'a dɔn jamanaden hakɛ ye min ye u bi si so min kɔnɔ k'o hakɛ dɔn sabula o b'a kɛ sababu ye maa min bɛ yen ni soko gɛlɛya b'a la o bi dɔn maa min bɛ yen n'a ka jama ka ca n'a ka baloko ka gɛlɛ o bi dɔn o tuma jamana yɛrɛ n'a dɛmɛbaaw bi labɛn kɛ min bɛ se k'a to dun ka fa ka sabati gɛlɛya caman bɛ yen n'o ye sirako ye n'o ye ekɔlisoko ye ani dɔgɔtɔrɔsoko nin bɛɛ lajɛlen de bi jateminɛ ni recensement ɲɛna
sɛbɛnnikɛla ko naam recensement général n'u ko a ma RGPH a ta ko 5 na o den ta n'a gosilen bɛ n'ala ma jakɛ ko in bɛɛ lajɛlen bi taa kɛ ko la nɔgɔlen ye sabula kabini mɛkalo tile 5 ni formation daminɛna maa minnu sugandira école maître b'a la den diplômé sans emploi b'a la k'a fɔ u ka taa baara in kɛ tile 18 u b'o de kɛ formation na nka min nana k'a la gɛlɛya ye tile o tile ko dɔrɔmɛ 600 de bi d'u ma u ka tilela b'o la u ka daraka b'o la u ka essence sɔngɔ b'o la 600 u ko ka dɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko u ko ka dɔgɔ o n'i y'o ta k'o lajɛ olu ka formation tile 18 kɔnɔna na 10,800 a bi bɛn o de ma ko ni musakaw bɔr'o la dɔrɔmɛ 1 ti to a laban fɔra ko n'i bi taa dɔgɔ sira la o y'a dama gɛlɛya ye nka min yɛrɛ nana kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye recensement u bi dɔgɔkun damadɔ de k'a la k'a daminɛ fɔ k'a ban 5,000 o de bi d'u ma o ka dɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko ko ka dɔgɔ o tuma fɛn min ye denmisɛn ninnu ye ani maaba minnu bɛ ko ninnu na olu caman bɛ yen yala olu dusu ka teli caman murutira sɛbɛnnikɛla ko fɛn min kɔni ye formation ye tile damadɔ bɛ yen u kɔni yɛrɛ y'o colo ala ni ko in yɛrɛ gɛlɛya ko fɔ dɔ de ka fara wari kan wa fɛn min ye yɔrɔ dɔw bɛ yen u k'olu recensement ka gɛlɛn koyi sabula terroristes ani bamajuw kɛlen bɛ ka dugu minnu minɛ i n'a fɔ Gawo fɛn min ye Mopti Tombouctou ani Kidal fɛn min ye Segu fa dɔw bɛ maa se ka se yala olu recensement bɛ kɛ cogo jumɛn sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw de ye minnu kɔni nalen bɛ nɔrɔ ko in na n'ala ma jagɛ minisiri min bɛ n'a bɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a laban a ka ko in a bɛna kɛ koba langolo ye sabula maa minnu kan ka baara kɛ ni k'a tile a dɔ bɛ dɔ la u bɛ taa baara langolo de kɛ u b'a fɔ min ma tubabukan na k'a ba tile kunnafoni filɛ nin ye k'a ye min bɔlen bi Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou e ko bi taa an t'a bila yan bita an b'a bila yan Jean Seydou i k'a dɔn banabakɔɲɔw tabalen gosira min ye ba Sangare ye banabadugutigi a n'a nɔnɔw ko ka kunnafoni da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ni Ala sɔnna alamisa nata banabakɔɲɔw bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma a bɛɛ lajɛlen bi k'o la Jean Seydou i k'a dɔn n'o kɛra i k'a dɔn min kɔni ye a don kɔni daba 4 bi datugu daba 4 da 4 don da 4 da 3 ye banabakaw ta ye da 1 maa tɔw jɛlen b'o la nka banabakaw daba 4 da 3 do da 4 do minani yo seukaw wo motikaw wo kayikaw olu bɛɛ jɛlen bɛ da 1 na Bamakɔ ka da 3 ye banabakaw ta ye nka da 3 in fana 2 ye maju 1 da ye awɔ awɔ da 3 in da 3 ye banabakaw ta ye nka da 2 bɛɛ ye maju 1 da ye i bi miiri mina o mina na k'o bi feere daba 4 na i b'a sɔrɔ maju bɛna n'a bɛɛ dɔ ye o tuma da 2 y'ale 1 da ye o da 3 in ye banabakaw ta ye fɛn caman ka hali karatani Jean Seydou i k'a dɔn min ye banaba ye i k'a dɔn barikadugu don Mali kɔnɔ yan Jean Seydou n'i y'a mɛn awa bagi a ka feere bagi feereba ka ca nka bazɛn feerela ye maa 2 ye Modibo Gambi Mali bɛɛ bazɛn tigi ye Modibo Gambi ni Gayilade o n'o y'a sɔrɔ a bɛ bagi feere n'i y'a mɛn usine bɛ n bolo maa 1 Jɔnni Seydou Dantumɛ usine caman bɛ Mali usine de fabrication de mélange de matières ani usine yɛrɛ 1 tɛ o attention ko baramuso ka usine flou ye wɛzɛ faut faire attention attends n bɛna ka fɛn de ɲɛf'i ye n bɛ min ɲɛdɔn usine maa 1 quand on parle d'usine c'est les usines lourdes o ye Seydou 1 ye e ɲinɛna Ibrahima Diawara kɔ dɛ Stone sisan a bi manje ni fɛn de zɛrɛ feere a bi zɛrɛ ni melon de feere a zɛrɛ ni melon ka di journaliste Seydou n'i y'a mɛn essence kana dɛsɛ Mali kɔnɔ maa 2 Jɔnni station bɛ yen n'i bɛ essence feere maa 2 bɛ yen n'olu ni bɔ essence ko la essence Mali tɛ essence sɔrɔ Jɔnni jɔ Mamadou Yara ani Haji Bacili n bɛ fɛn de f'i ye n bɛ fɛn de f'i ye n bɛ min ɲɛdɔn o ye Abe Wali ye wa Ablo Bacili Munwal Ablo Bacili kɛ Ablo Bacili ɲinɛna Petro Bama kɔ de awɔ olu ye taji feereba ye nka a naba n ka m'o de ma n ko fa labɛn fa c'est un jeune pétrolier Fala mon ami là c'est pas ton c'est notre ami la Tambadjeri
tora la o c'est notre ami Ablo Bajili be fa bi Ablo allez à Cassation be fere total seulement allez pour Jean là Jean je dis ka do wati dafara bana ba kono e ka do ambi sega ka la misan na ka ba ngare côté akonga ka kangare da bana ba démission ni cortège mangamba o tout dambe o kuma be kangare da bay 21h30 radio ni mi be titi bugo dabaka koloshili sini jour 21h30 radio Macha FM sans fait amé jagte bolo kumi nega ula ka do ka kuna foni la journaliste Seydou Dabatungara wa salam